Bi an bɛ alamisadonna avril kalo tile kɔnɔntɔn an balima o bisimila Malɛk ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye Mali minisiri bɛ ni ale kɔni ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya kɔni lasabatili ma. Ale kɔni ka kunnafoni sɛbɛn 34 kɔni kɔnɔ la ni o bɔra ka bɛn ni kunu arabadon ye avril kalo tile 8 o kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko coronavirus kɔni ye mɔgɔ 3 wɛrɛ kɔni minɛ ko mɔgɔ 1 kɔni fɛnɛ fatula ka sababu kɛ coronavirus ye ko a fɛnɛ ko mɔgɔ 4 fɛnɛ kɛnɛya la. Kibaruya minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko coronavirus kɔni kɛlen filɛ ka mɔgɔ 3 minnu kɔni minɛ tan tɔ ko 1 kɔni bɛ yen nɔ ko o bɛ bɔ Yelimani Kayi kɔni mara la ko o ta kɔni dɔnna fo o su kɔni selen kɛnɛyaso kɔni na tuma min na a sɔrɔla ka dɔn k'a fɔ ko coronavirus de ye o faga ko o tɛmɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ ko 1 kɔni bɛ yen nɔ o kɔni yera Bamakɔ sigida fɔlɔ la ko a tɔ kelen dɔ o kɔni yera Bamakɔ sigida 6nan kɔni na. Ka kɛɲɛ ni kunu arabadon ye avril kalo tile 8 coronavirus kɔni yera mɔgɔ minnu na Mali la o kɔni kɛra mɔgɔ 59 ye ko wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ nɔgɔyala ka bɔ coronavirus la ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛla mɔgɔ 16 ye ka yɛrɛ k'a fɔ fɛnɛ ko mɔgɔ minnu fɛnɛ sara ka sababu kɛ coronavirus ye ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ dafala mɔgɔ 7 la. O sababu la an ka kɛnɛya minisiri ale kɔni ma ɲina mɔgɔw kɔni hakili la jigin na sanuya walew olu kɔni matarafali la ni o kɔni kelen dɔrɔn de bɛ se ka an kisi ni bana in kɔni ma. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Mali jamana ɲɛmɔgɔ coronavirus kɔni kɛlɛli hukumu kɔnɔna la olu kɔni ye sɛbɛn kura kɛ kunu ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ekɔliw kɔni bɛ datugu kura ye bi alamisa don avril kalo tile 9 fo ka taa bila mai kalo tile 9 fɛnɛ la san 2020 kɔni kɔnɔna la. Hakilila jiginna a bɛ kunɲɔgɔn 3 ɲɔgɔnna kɔni bɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni kun ye a laɲini k'a fɔ ko ka kalansow kɔni datugu kunɲɔgɔn 3 ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔ ni o kɔni kuncɛla kunu arabadon avril kalo tile 8 o kɔni sababuya la u ye sɛbɛn kura kɔni bɔ ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ekɔliw kɔni bɛ segin ka datugu bi alamisa don avril kalo tile 9 fo ka taa bila mai kalo tile 9 la ni o ye kalo 1 kɔni jate ye. Kalansow kɔni datugulen kɔni filɛ nin ni o ye cɛmancɛ kalanso ye duguma kalanso ale ni sanfɛ kalanso Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko u kɔni bɛna waleyaw kɔni sigi sen kan walasa cogoya min na kalandenw olu kɔni bɛ se ka kalan kɛ ka u to so. Ko faamuyali ko ɲuman u kɔni b'o ɲini bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ni hakilina ninnu kɔni na. Kunnafoni wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye hali bi coronavirus kɔni kɛlɛli kɔni hukumu kɔnɔna la Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye sariya kura kɔni sigi sen kan ka taga sugu olu kɔni datugu wagatiw ani u dayɛlɛ wagatiw kɔni ko la. Kunu arabadon avril kalo tile 8 Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye sɛbɛn kura kɛ ko Mali kɔni kɔnɔ ko yɛlɛma kɔni donna sugu olu kɔni jɔli taabolo la. Sugu ni o ye nafɛn feere sugu ye ale ni bagan feere sugu ale ni feeremisɛnnin kɔni bɛ kɛ sugu minnu na ko olu kɔni dayɛlɛni bɛ bila nɛgɛ kaɲa 6 la ni ka taa bila nɛgɛ kaɲa 16 kɔni na. Alimentation ale ni supermarché ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ dayɛlɛ nɛgɛ kaɲa 8 ni ka taa bila nɛgɛ kaɲa 19 na. Ale ni fɛnɛ kari kɔnɔ bitiginiw olu kɔni fɛnɛ bɛ dayɛlɛ nɛgɛ kaɲa 6 ni ka taa bila nɛgɛ kaɲa 20 kɔni kɔnɔna la. Jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka fɔ la ko u kɔni bɛ faamuyali ko ɲuman kɔni ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin ko in na ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye coronavirus o kɔni kɛlɛli kɔni baaraw ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka a jija ka ni sariya ninnu kɔni labato. Kunnafoni kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye tarata don avril kalo tile 7 ko jatigɛwale tabaga dɔw kɔni ye bingalikɛwale ta ka ɲɛsin MINUSMA pankuru dɔ kɔni ma Douanza ni a yirala k'a fɔ ko basi kɔni ma pankuru in sɔrɔ ko wa fɛnɛ ko basi kɔni ma a kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ. Kibaruya minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko MINUSMA mɔgɔ dɔw kɔni de tun bɛ nin pankuru in kɔni kɔnɔ u ka lakana baaraw kɔni na ko olu kɔni kun bɔtɔla don a yɛrɛla k'a fɔ ko nin pankuru in kɔni kun bɔtɔla don Tombouctou ni ka a kunda Anankila kɔni kan ni o kɔni bɛ Koro mara la Mopti ko nin pankuru in kɔni kɔnɔmɔgɔw kɔni y'a jateminɛ Douanza kɔni sira kan k'a fɔ ko jatigɛwale tabaga dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko mɔgɔ 15 ɲɔgɔnna kɔni kun don ko u kɔni kun bɛ moto seki ɲɔgɔnna kɔni na ko nin jatigɛwale tabaga ninnu kɔni ye olu kɔni ka pankuru jateminɛ wagati min na ko u kɔni ye kisɛ cili kɔni daminɛ fo siɲɛ caman olu kɔni ka pankuru na ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛla sababu ye ni olu kɔni fɛnɛ seginna u kɔ nka mɔgɔ minnu kɔni tun bɛ MINUSMA kɔni ka nin pankuru in kɔni kɔnɔ olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni ma sɔn ni ka mugujugu bila ka jigin ni ma kofɔlen ninnu kɔni kan ko sabula ko u tun bɛ dugu kɔnɔna de la ko ni olu yɛrɛ kɔni kun y'a fɔ ko u kɔni bɛ o kɛlɛ sugu ninnu kɔni boloda ni u ye ko a kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ tun bɛ se ka se dugudenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ko o sababuya la olu kɔni seginna u kɔ ni ka nin ma kofɔlen ninnu kɔni to yen. An balimaw ni kibaruya in de tun b'an bolo ka da aw tulo kan a ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.